Malion foli anintanu ama krengara kanyesi obela jelema ka fo dante foli mna ka lodona ka fako bien tene février kalo klefla samba fla mga ani woro ama lodona ka fo anga armée kuna sini kana kununa uyewili ka jo basabati o hum konna na ama lodona ka fo mimi talike espace AS uya bela jelemene anga armée wulla kunu ka wuli ka jo bado ko ulu sabati oro gumun kono o kuna funu amna dulla ko olu wala wala oye o watigele na malo doni ka fo ni ata ga jetemine mimi talike mali jamana kono na folo kasabe mina détourner na kelengera ma keleka minen chakola ni ala sonama no yi affaire paramun amna nendu nyonche kata se farafina classement erema na ala sono kuna funu amna uldi oma ni kuna funu bagurba amna do mun do nyona ko wala wala oye la dira kono ama fa bela jelema ko aka bismillah ina fa nya fa chukum kuna foni bakuruna bawla ame domina fa bi ina fa ayasi chedon olu wala ku jo munu ga kelenya sinu sanfe kele olu nyana bol koma kenengere ma fa me teleke daka baru marabul kono daka baru ikaru nga fo aleni menankare ka sur kosobe boga daka be menanka siralika kata dam che boni Niger jamanai janvier kalo kle bisabani kele samba flam muga an woro anga fintigila ko wula no ay si fintigila ko Mali Burkina Niger ni jamana saba chedu farra nyonga ka wuli ka jo sabati wuli ka jo min konnana wi fera bela jeden tike ba mati jekulu ma chama wi munu bune onina kelengera ma meme talike état islamique dans le Grand Sahara wi uluka ma chama wi ulu faga frapu folo min ngoni kera ikado nga fo ma mo ngani ko ulu turala ka faruka bulma fonka munu chena ka far katakata ni fla olu bela jelen chena o katakata ni fla kum blaleno kelengera ma u ka wuli ka jomo bugo sabati kasi ko mino ngon transporter wala katakata ni fla bla kun o bela jelen ngon o chena o do gum kono ye wuli ka jogo ro sabati wuli ka jomo nun konna no ya yira ka fo nunu mi ga fon fen sigi senga no feran dabalwe kasi ko mino ngon ka anyini kasi ka buli ka u yara nyini o tangono tagana na kana ki ola tuguni o wuli ka jo fla na ngono ya yira ka fo kumo tuengwe alisa sanfe kele che ulu wula ku jotuguni o menaka marabolo kele ngono folota uyo ke kle bien fanfe zena ta utara ka to ke menaka courant fanfe hodo gum kono utara ka ta bo mati jekulu chama wara fana soro entuguni uga sanfe pangurun ka wuli ka jo konnana ayasi togola uya yira ka fo unana kana bo mati wara yetuguni unana kana munu buguna tike ulu buguna tike ko feza uklala ka balaw jigi ulu fanaka hodo gum kono bo mati ka nyama bado no ka keleke che bado ka jalatigi bado ale nana kana bunte o fe no be teleke femi Abu Ali Fahabas inta bak ikado nga funda kana ale soro o be manchu ka nyama bado yana ka fa ale koni watikele na ya gusi kosobe ina fa kanga gusi chuko mina ba ka daga nguntala ni ngati yere nyami population civile la ni ga sababu yesa o ka seka ale tui ni tare nya population civile la mo ba fo ko ni bunteni garo la ku tara ka taga be civile ka ngaro kum kono armée kono ya nya ni to bela jelena watimna ni ma ko fali no abuye ale ni civile te nyonga chala watimna watila armée kono jina kan kesika bunte ko sobe namanya ka fa ko o bunteni baro na kana sigi singa menanga bona bolo kono abu ikado nga fo no Abu Fahabas insa Mali ale koni nana kana don ko sobe jekulun chala ka ira ka fo kabini wati jan ale ka wuli ka jore sabatilunu wati bela jelena femma to ka sika turusu ko udema chuko bela jelena ba ka daga turusu ka nyama bado do ngai ka nga fa nyama mine do nyama fijini fana ta ko jora batigi do ba ka daga ale ka wuli ka jore be sababu ka nga fa turusu be sika fen chama nge ka nga fa ale bu bla asraka ka sugu pousser ka ubla o wuli ka jola ani kuna fon mi soro ni wati na ka di oma o kuna fon kelen ngana mala do na ka fa o kunun kelen na nga armée bara bawre sabati senga kerengera ma mimi talike fouré de bawle o te yoro dugule jamana ngona ya ni go fouré de bawle o ye ka ta e ka nga fo siga so ka jinga taga o marabulo bela jele ngono bela jele me jete ko fouré de bawle o mun kono sa unana kana puntiri sigi ntuguni kunu kerengera ma février kalo kle folo to rusu wira nyinini ba ka daga karabira ngo gela usoro na manya ga fo ko karabira nana on bi kan service karabira na watimna karabira tigara ulula kungo konai boka daga unuga sponsoru sitika karabira soro ka duma ble ore gara sababu esa ikado nga fani wati laban o be ka dese u tayro nu na rola wati bela jelena armée bi ku sege ku nyini ku do bu yaramu na ku repere ka saka ta u gusu jogo mina o do mun kono
ka dɔn k'a fɔ kunu fure de babulen kɔnɔ n nana ka na kabako da bamaci jɛkulu kan su min kɔni dara yen ma tɛ se ka su kɔnte k'a dɔn k'a fɔ ni su hakɛ ne don an b'a to dogo la bawo ka d'a kan tiɲɛni kɛra kosɛbɛ bamaci fan fɛ jugu kɔni buntana kosɛbɛ yɛrɛ de an b'a fɔ ko ala ka nin kɛ hali sisan ɲɛta ye bamaci kɛlɛ bɛ ban nin bɛɛ kɔfɛ o kunnafoni kelen kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ mali kɛra première puissance ye an bɛ waati min na fɔ bi IEMOA jamanaw kɔnɔna na an ka wulikajɔw kɔnɔna na bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ espace UEMOA kɔnɔ mali kɛra première puissance ye an bɛ waati min na fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ Afrique de l'Ouest la an nana kɛ jɔyɔrɔ filanantigi ye o bɛ an bolo Afrique de l'Ouest la o kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ farafinna classement kɔnɔ an nana ka na kɛ jɔyɔrɔ 17 tigi ye farafinna classement kɔnɔ n'an taara diɲɛ classement kɔnɔ sa an nana kɛ jɔyɔrɔ 104 ye fɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ classement bɛɛ lajɛlen na finitigilakaw cɛ la o hukumu kelen kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ fɛn min ye farafinna yan militairement Égypte ale de ye farafinna jɔyɔrɔ fɔlɔ ye nka IEMOA ka marabolo kɔnɔ Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye Mali ye jɔyɔrɔ filanan ye farafinna ni Égypte bɔra yen dɔrɔn Mali de bɛ gɛrɛ farafinna classement kɔnɔ jɔyɔrɔ filanan na o kɔrɔ b'a yira fɔlɔ la maa minnu tun bɛ k'a fɔ k'olu ye jɔyɔrɔ fɔlɔw ye hali n'an m'an yɛrɛ don o ko kɔnɔ olu de ko k'u ye jɔyɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ la nka bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ na n'olu la o ma kɛ fɔlɔ o ma kɛ filanan ye farafinna tuguni hali jɔyɔrɔ sabanan t'u bolo bawo ka d'a kan an b'a fɔ ko AES monte en puissance AES cɛdenw de dalen don ɲɔgɔn kan AES de bɛ ka ɲɔgɔn suit nin classement in kɔnɔ n'ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛ layidu di aw ma classement na a kɛra cogo di farafinna AES jamanaw jɔyɔrɔ ye min ye classement na minɛn minnu b'u bolo mun kɛra sababu ye ka se ka jɔyɔrɔba ka o sabati u bolo an bɛna nin don ɲɔgɔn cɛ ka se ka o walawala aw ye ladira kɔnɔna na o kunnafoniw de bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ Benin jamana kɔnɔ coup d'état baaraw kɛlen kɔfɛ Benin jamana kɔnɔ n'a a ko sigira sɛgɛn cogo dɔ la ka bɛn ni décembre kalo tile 7 san 2025 o hukumu kelen kɔnɔ militaire minnu bɔra fɛn min ye Nizeriya kana olu kɔni déployera a yirara k'a fɔ k'u ka don so an bɛ waati min na fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ka base o nana ka na sigi sen kan u ka ɲɛnajɛbaw nana ka na kɛ ka bɛn ni fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 31 san 2026 o hukumu kɔnɔna na Nizeriya militaire olu kɔni déployera Cotonou kaw fɛ yen nɔ ka yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko tentative coup d'état olu nana ka na sigi sen kan nin waati in na min kɛra sababu ye sa i k'a dɔn k'a fɔ u ka colonel ba dɔw kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ colonel Tigiri ale kɔni wulila k'i jɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ Benin an bɛ waati min na fɔ sisan k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ finitigilakaw minnu nana ka na u ko fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnma ka na baaraw sigi sen kan olu ka se ka tɛmɛ cogo min na ka taa u ka jamana kɔnɔ ka se ka segin so kɛlɛw ka jigin so fɛn min bɛ tali kɛ major général chef d'état major général de l'armée de Benin ni o ye le général de corps d'armée Frétis Birigidi ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale b'a ɲini k'a fɔ ko kɛlɛ ka jigin so bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka taa i jamana la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnma CEDEAO ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu nana Benin kɛrɛnkɛrɛnma ka bɔ Nizeriya kaw fɛ yen nɔ a yirana k'a fɔ k'olu kɔni ka déployer ka se ka jigin u ka jamana kɔnɔ cogo min na an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni bɛ an yamaruya ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'an taara Côte d'Ivoire kan dɔrɔn kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Yaya Touré ale kɔni nin waati in na a yirana k'a fɔ ko a kɛra maa ye maa min k'a fɔ ko infidèles don an bɛ don min na fɔ bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka star ba dɔ don min bɛ tali kɛ a ka musow kun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnma n'o bɛ journal présentation kɛ kɛrɛnkɛrɛnma fɛn min bɛ tali kɛ RTI la Côte d'Ivoire RTI a yirana k'a fɔ k'ale kɔni ka laseliw kɔni bɛ kɛ o kunnafoni so sanfɛ ale bɛ journal présenté nɔ o waati kelen na a yirana k'a fɔ ko ale ni Yaya Touré olu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ waati jan tɛmɛnen kɔfɛ a yirana k'a fɔ ni muso kofɔlen ko a nana ka na lajɔ kɔnɔ na a lajɔlen kɔnɔ na min bɛ tali kɛ Yaya Touré ko ale kɔni ye fɛn min bɛ tali kɛ kɔnɔtiɲɛko kumaw ni fɛnw nana don u ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni maa kofɔlen fila fitinɛ nana ka na don u ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ muso in kɔni ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ cogo min na ko sini ma sinikɛnɛ ma fɛn o fɛn tɛmɛna ale ni Yaya Touré cɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen a bɛna ka n'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsira sanfɛ ko an na se k'o kɛ base ye ka di jamanadenw ma an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ AES jamanaw kɔnɔ olu wulila k'u jɔ k'u ka dusukasa yɛrɛ ka bɛn ni fɛn min bɛ tali kɛ janvier kalo tile 31 san 2026 la ka yɛrɛ k'a fɔ binganni wale min taara ka ɲɛsin Niger pankoro jigi kɛnɛyaso ma ka taa i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 28 ka n'a bila janvier kalo tile 29 u y'u ka nisɔngoya kɔni yira u y'a yira k'a fɔ u ka ɲɛmaa bɛ Wagadugu kɔfɛ n'o bɛ tali kɛ capitaine Ibrahim Traoré ale ye laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ minnu kɛra sababu ye maa minnu taara ka taa nin pankoro jigi kɛnɛ ka taa civil kɛrɛnkɛrɛnma a kɛra civil walima a kɛra militaire maa maa bɛ nin maa kofɔlenw kokɔrɔ ka se ka u dɛmɛ u ka baara cɛjugu la ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ma se ka jɛn ni a baara sigi k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka tigɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka dansira ka cogo min na an ye kunnafoni min sɔrɔ
o hukumu kelen kɔnɔ an bɛna kunnafoni kuncɛ ni fɛn bɛ tali kɛ affaire paramun nin sera a danzema yɔrɔ de ma sisan affaire paramun sirilen a gɛlɛma yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de ma ligne droite kelen bɛ yen nɔ sisan o de bɛ yen a paramun affaire kɔnɔna na n'an ko paramun affaire o ye mun ye kɛrɛnkɛrɛn ma an ka jamana kɛlɛkɛminɛ minnu sanna n'o bɛ tali kɛ blindé minnu delila ka san ka taa se susɛtiw ma ka taa se ka dɔn k'a fɔ zirin pari-bariw ma ka taa se an ka armement caman ma minnu sanna ka bɛn an ka jamanakuntigi kɔrɔ ala ka hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita IBK ale ka tile waatiw ye ministre dɔw sen donna a ko la o de hukumu kɔnɔ projet in kɔni a ko gɛlɛyara kosɛbɛ projet in ma kɛ projet nɔgɔman ye fiyewu n'a ma ɲɛ k'a fɔ chambre criminelle spécialisée olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka wulikajɔ sabati ka yɛrɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ matière économique et financière u nana u da don o ko bɛɛ lajɛlen na o yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u sen yera nin ko in na a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra ka se ka nin nafolo kasabi ka a détourner cogo dɔ la ka taa minɛn kuntanw san ka na a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 11 bayanko o de détourner na CFA wari miliyari 11 o de détourner na an bɛ waati min na fɔ bi mais min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 18 o de kan ka se ka sara dommages et intérêts la o de réclamelen no an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ réquisition min kan ka se ka kɛ criminalité kɔnɔna na o interpellation kɔnɔ a yirana k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bolila n'u senyɛlɛn nin ko in na n'o bɛ tali kɛ ministre kɔrɔw la minnu bolila ka jamana in bila san 10 kaso o bilalen no olu ɲɛ n'u tɛgɛ tara waati o waati san 10 kaso o bɛna ka na o kɛ an bɛ waati min na fɔ sisan général kɔrɔ minnu fana b'a la n'olu ye finitigila ka kɔrɔ ye minnu senyɛra nin affaire in na olu fana ta o kelen ye o waati kelen na pariki ko k'a bɛ hakililajigin kɛ ko maa si tɛ fanga o ni san cɛ an bɛ waati min na fɔ sisan ko wa ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ ka se ka yeelen jɔ ni waleya mun kɛra ka se ka ni nafolo kasabi k'a yurugu fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ ka se ka yeelen jɔ ni affaire in kan o de hukumu kɔnɔ plaidoyer kɔnɔ o nana ka na kɛ ka bɛn ni alamisa tɛmɛlen ye janvier kalo tile 29 san 2026 ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ nin ko in kɔni sikakɛlo ni maa o maa na ka se k'a bɛɛ lajɛlen wele ka o bila bɔgɔ jeninen sanfɛ ani fana minnu fana senyɛra a ko la san 10 kaso o de bilalen no k'u makɔnɔ an bɛ waati min na fɔ bi nin bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na ni ala ma basi wɛrɛ kɛ wula in na an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni kura minnu mana bɔ tile tɔ kɔnɔ an n'o ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ an b'a fɔ ko aw ka sɔgɔlen to Nas Media bɔlɔlɔsiraw la sɔɔni ninnu bɛna yɛlɛma aw ye nansarakan cɛɲi na aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn